Balima alnya kuma très urgent. Balima bien dimanche 2 novembre 2025. Balima Assimi Goïta a décision ta. Sorasi fin nous jogina. Sarambe Douma. Malion Assimi Goïta avec Koluga Sara de Tegessanoka. Atlantique betke. Lettre circulaire avec au cercle fintigilaka fin joginindou. Ne reflega kuma info sosolta la. Ambe guerre la wakati mina. Anga jamana magobe ka do fara sorasu ka condition ka wakati mina. Assimi Goïta be ka do de boss sara ou ka sara ou de la season no. Ne reflega kuma info na de Malion. Et puis o ka folo fana mena do deta ou kono bi Malion. Yoro do be mbolu to en quoi pour jamana reka interla me yoro do to. Mais nous be fode Malion ansarana worom na ore be ka kebi. Malion nere segu tungara kumorete de sorasi do blessera ou yere frake bidala ne ala nim korana che ntara naka soro luade do kute sorasu frakere ne ken ni sorasi do kumana ou yere frake mba kala ma fana be prevu be mbulu mais question de poser au rôle là ça mali sorasu yere de bu nu jogina sa ou yere frake wo be eta de bu jona ne kali fama kuma ne be mu ngani kalama ne mali sorasu jogina eta de bu frake ne kena do ye ado damine etabu de ma be senor la etabi furuka bukoro ne re o kado ye o kara ne re o te mo kala kale de adamine no ba yoro o be de ma chukon do la ma be seni vola do bu furuka bikoro abeka commencer ka ten ni ke bo mo ko chamana bi ne be ka tien de fo na bi ko do gole ndo de bi atado anya be binan nun kele me ka sraw teke Malion do re tere c'est vrai surasi do banebe kelema mais surasu démoraliser lendu et raison chama bala abase nga minelu bala waruko problème bala surasi do fana be forna ulute ka changer ulute ka relever kanaka do were ko ku changer fana bala parce qu'il y a manque d'homme ko asimiye dobo surasi nunu sarala munu blessé lendu ko warte jamana kesu kono alni malion be drome kelen de dun surasi ke sara drome kelen ka bola mali o de be ka kebi mo tiete mali kono mo be se kané sosonna ni ya kuma gwa be boni révélation vera wi avec ça de mun te fe ka mun fo be do abela ka be fo u kele me ka ko chama kente fe ko lu fo folo mais réservé folo mais be kuma kele fo onyena ibe ka e fendo blast sur place ka sorasu deme ya ran be bora ka ibe ka kele n'est-ce pas ambe ibe ka kele a ben ala cha ta sorasu yininga a ta sorasu yininga de ambe oro mina bi mafo armement sande asimi armement kanisa ou yarma san mali armement san mais surasu ka condition ibe ka clé la anuka condition Assimi Goïta clé la ay surasu ngininga o jabi tene segu tungara bolo be surasu yera de bulu mali on ko chama be ka kebi surasi ka blessé muso ba bolo dema bolo do furulendu do ye muso do ye chewi oluka sara ko ko do de teke kabula male o de décision kura bebi yara be teni ni ke bo mo la wa o ba tete apete capitaine IBB ka do fara Burkina Surasu saraka capitaine IBB ka do fara VDP u sarauka capitaine IBB ka do fara BDP u ka Burkina be recrutement na kuma be Burkina VDP be ni ngata ma ba kemela bi abe ni nga ma million bobi billahi Burkina effectif be ka yeledi ne de fleka fana bi anya bala ko recrutement be ka kessa non et recrutement c'est ka parce que warti ou war pedum bon an serna woro minya an selen fle oro de ma ni ay an bora anya Assimi Goïta anya mangan chala malen chama yake moko kodi parce que malen chama be oli jamana ke moko kodi ne be ka kuma mu fone mali surasu kulobe naw billahi tallahi surasu bene wole kuga kungo fo ne ta be fo réseaux sociaux ka billahi ne kelme munga ni fo région ça dit que réunion urgence kake officier ou ka bo ou ka Assimi wole des choses tant que corruption be et puis me mu fo malien ngana me officier me mu fo officier ngana ou ka fa Assimi Goïta ngana corruption gadabla et réconciliation nationale kake rapidement ka jamana do fara nyonga anga jamana libéré nat Assimi te sola cha akataka boy quoi nat se ka malien fara nyonga akataka boy
akele te jamana di baka cheri fana na ya to ya me nimisa na Asimi na ma nimisa ka fuma ko tunya mo di ne de fle ko fa yana bi atese awasira dan fana na awni alache awnganga malien de chamane do armée kono o armée ko warte Asimi mbolo kali armée rek armée moko joginew do de bu yere fraka be dawla a do a sorasi do bu yere fraka we tiedi nta do na ka soro ou parce que mfama kuma ou kumbe sorasu fraka mais ntse ka confirmer 100% mais ngani mba don ou yo dotte ou beka plan de place sur place lettre circulaire do beka sorasi munu blessera ou saraw de beka teke ku ka sko warte jamana kesula ku ka dobo sorasu sarala donc nga bo be sarala fo sorasi ke be ta blessé bon ni me armée kando harama den jumena ba Asimi be kan deke sunguru bo warbe ka taka di batulu nyangu nunu de ma olubi klongala V8 be sanga di viromanuma mana ko be ka ke jamana kono sorasi be ku ire faka olu do betla ka bo olu sarala tukuni bo on na ka to jamana jume na wani chenge nga boy Mali te libéré be ka chende fara ne ka kuma fo ngalunda la de do be fo de ne ka podrom oui le Mali avance anga couler ka soro jamana be ka bi o confinde ande to la ne be ka mun fo jom se ka ne so mo kote Mali kono mun se ka ne so sonna lettre circulaire de be dugola ka dobo sorasu songola ka dobo sorasi munu blessera sarambe duma ko ka dobo la awni ala cheninga nga ke Mali kono ni me sorasiya dusu do jode kono jode beta do sorasiya la ebe blessé waram nga de ma ko ka dobo la ebi muso balo choko jume ebi de on balo choko jume sunguru de be ka milliards dun sanu be ka chouin en kulela aya mogola somi waru be ka détourner milliards be ka détourner groupe waru chouina ka malion je kurana mogo ma waru chouina et puis auto bode o beta ambe essence ko problème fait la be Asimi Goïta di ni al kurana ci Asimi de ka foti do France ko te foi te Asimi de do aya war be chouin zone do o ba soro sa kata sadushi sakato di mogo maharana kay dumuni ke ay ayaw munyu fo do ere ba fo Asimi be ka Mali libéré de roto ni ngele be Asimi Goïta kan galombe ka teke tro galombe ka teke qualité sugu bela galo sugu be ka teke confindo be ka dawla u be taga ni jembe fola uye ka taga tlonge ke mogo joleme around ni fona kube mogo la ngena je obe segani bela ko be tla kala ban tien di ma billahi tallahi na ba ga arana ni mogo tara ka taga ka be taga jembe ni bala fotra u kenga boyi u yanga war dundi sorasu sarale teke to flede ne de flega fana de a lettre be ka circuler mogo tentigi ayabe awinga a benalache nu ka falu bora ko ben sosonna ntefe ka mun fo me bono yi a soraso nyininga ko ibeka ka tan ibeka e c'est-à-dire que ibeka e fendo black soraso demeli kama Asimi Goïta do teke mba billahi nu yo soso me bona me do dossier kono a mpasente fe ka kuma folo quoi je me réserve d'abord wallahi yala ngoko ibeka minde ibeka e koro ke sorasu ye Asimi nana ka dobo la ko moente depuis salo ne kumbe fe ka kuma ka me ne réfléchir ne atui mais ko be ka se worona sa anga chien fo Mali onyana Asimi Goïta kele te ka dobere ke ka officier nun ka ta sanu dinge ta ka di officier ba ma beki makun ka be corrompi journaliste ou be sans artiste ou be sans tiktoker ou avec a bebla communication na Asimi Goïta Mali bi se ka fen kele mu kebi mogo mu be ka fanga négocier wo ne ma fa ante négocier de en sona wo ambe marfa de ta ka bina nunu kele ama so ambe marfa de ta ku kele pour en tout kele fo sorasu de ka électricité en tout kele fo sorasu de ka ke u be bolo be nyogo bolo bo Asimi Goïta sorasu fara ay sorasi nyamogo mine sorasu saraw fana commencera ko de be teke santu ko ninde ni danger de Mali ma billahi tallahi ni sorasu sigi ni kake nous Asimi gain ne ken me doyra ken do officier supérieur ne madala ko Mali officier supérieur be as coup d'état ka Asimi Goïta la ne madaw ken na abisa ka kede ne ka calcul la sorasu démission ne be son Asimi gain ayabla ayo nyere sorasi fait la colonel ni fait ya be corrompi Asimi a be corrompi a gouverneur do be nous sara forina be boli sanu dinge de talime ka duma
u ye ko in kɛ kilanko de ka Mali sanu bɛ se ka maliyɛnw bɔ Mali sanu bɛ se ka courant di maliyɛnw ma u y'a bɛɛ dun u y'a bɛɛ tila u n'u sunguru ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire que n'i miiri dɔrɔn dusu bɛ tiɲɛ de u y'a bɛɛ tiɲɛ u n'u sunguru ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire que u bɛ ka jamana danflo dun an bɛ ka bɔ ni prévu ye c'est-à-dire que fali dɔw tɛ k'a faamuya quoi mɔgɔ mɛ ni mɔgɔ i geli nɔgɔlen den wa k'i bɛ kuma fɛ dɔrɔn moi je blague plus hein parce que ni ye faliya de quoi bilahi talahi parce que mun bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la il faut pas être idiot jusqu'à ce point mais cɛ bɛ ka jamana ko an ka muɲu olu tɛ k'i ja an ka muɲu mun de kan u tɛ k'i ja cɛ ye armée bɛɛ détruit a ye surasi ɲɛnama bɛɛ minɛ ka bɛɛ don kaso la a ye Mali surasi a ye Mali armée ci de ni nin ma bɔ yen Mali tɛ libéré n b'aw fɔ ɲɛna bi dɛ ni nin ma gɛn ka bɔ yen a bɛɛ ni Ala cɛ n'a Assimi ye Mali libéré k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ di min kale Ala la n'a Assimi ye Mali libéré k'a fɔ ne sugu tuma ko tu Ala bana fɛn min na ni tuguro kan i bɛ malo kala dɛmɛli problème do mɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ juguya kan tɛ foyi tɛ ni bɛ ka kuma min fɔ c'est ni énervé do quoi mɔgɔkɔrɔba min bɔra surasi la tile fila mɔgɔ b'a da dɔn ne bɛ vidéo bila yɔrɔ la maliyɛn minnu bɛ farasi c'est ni dusu tiɲɛnen don quoi Mali mɔgɔ bɛ surasi baden de da anw ne ni bɛɛ le cerveau ye Assimi Goïta la sigi n ka VDP créer Mali kɔnɔ Assimi Goïta VDP créer Mali kɔnɔ Assimi ma sɔn an ye ko bɛɛ kɛ Assimi Goïta c'est-à-dire que guerre Assimi Goïta k'i n'a fɔ guerre de banna ka na mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw ko don ɲɔgɔn na an ye ko sugu bɛɛ kɛ an bɛɛ bolo ka di ɲɔgɔn ma non a na politique kɛra wuli Bamakɔ kɔnɔ ka na surasiw moraliw bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ surasiw de ma Assimi a bɛɛ fana kɛlɛ tiɲɛ ne bɛ vidéo bila maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o yɛrɛ ta o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ mun garantie kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money sur place wari ci ko fɔlɔ dɔrɔmɛ 1 sara wari ci ko filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn maliyɛnw de kun don aw kan bɛɛ cawa